Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, maa minnu sagolen don Malati ka bɔlɔlɔ sanfɛla la, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi ni an ye arabadonna, marisikalo tile 30, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Ayiwa, tɔlɔntan kɔni hukumu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko Mali samatasɛgɛw, ko olu kɔni sen tɛ ka kɛ ɲinan Coupe du monde kɔni na. Ayiwa, kibaruya min sera ma koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ Coupe du monde ni ale ye tɔlɔntanba ye, n'o bɛ kɛ diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Mali ale ni Tunisie tun bɛ o ɲɔgɔndan na. Ayiwa, o ɲɔgɔndan tako fɔlɔ, o kɔni tun kɛra an fɛ yen Mali la marisi kalo tile 25 la. O tako fɔlɔ la, a yirala k'a fɔ Tunisikaw, olu kɔni ye sebaaya sɔrɔ ka Mali ka tɛmɛ Mali kɔni kan. Ayiwa, o tako filanan, o kɔni kɛra kunun, min ye marisi kalo tile 29 ye. Nka a yirala k'a fɔ ko o kɛra fufu, nka Tunisie ale kɔni gagnera, sabula tako fɔlɔ la, ale kɔni kɛra seba ye, Mali ma se ka fɛn kɔni don. O de hukumu na, Tunisie maaw, olu kɔni de bɛna taa jouer Coupe du monde na. An ka samatasɛgɛ caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu nisɔngoyara kosɛbɛ nin waleya in na, ko sabula olu bɔra maliyɛnw kɔni jigi kɔrɔ. Wa min yɛrɛ kɔni ye u ka entraîneur ye, kuma caman yɛrɛ kɔni fɔra o ma bɔlɔlɔw sanfɛla la. Nka an bɛ wagati min na ko bi, u kɔni ma kumakanba kɛ walasa ka jamana mɔgɔw kɔni kunnafoniya min ni kɔni kɛra nin wagati in na. Nka an kɔni bɛ min dɔn, o de y'a ye Coupe du monde nata la, Mali yɛrɛ kɔni sen tɛna y'o la n'a kɛra siɲɛ wɛrɛ ta ye. Wa an kɔni bɛ dugawu de kɛ, Ala ka Mali kɔni garijɛgɛ diya balontanko in na. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni kunnafoni tun bɛ n bolo ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.